M5 RFP militant cɛ ni muso sɛnɛkɛlaw bagamaralaw mɔnikɛlaw kɛnyɛrɛw soldat finitigiw commerçants fonctionnaires aw bɛ Mali kɔnɔ ou bien aw bɛ diaspora la n nana aw fo ka compte rendu k'aw ye M5 RFP comité stratégique a ɲɛmɔgɔ baw jɛkulu u ye réunion dɔ kɛ bi n nana ka compte rendu k'aw ye pour que aw ka bɔ ko kalama M5 RFP comité stratégique ye décision dama damaw ta n b'o compte rendu k'aw ye k'aw kunnafoni pour que aw ka bɔ an ka décision kalama parce que an b'a fɛ décision min bɛ taa M5 RFP la o ka kɛ maliyɛnw bɛɛ ka décision ye décision fɔlɔ an ka avocat y'an informé an y'u waliɲuman dɔn ko an ye plainte min préparé contre mɔgɔ minnu ye ordre di forçatement u ka taa mɔgɔw faga dugu kɔnɔ Sikaso Bamako ka taa mɔgɔw faga misiriw la o plainte a labɛnlen don a déposera an b'a labɛn fana k'a déposer auprès de la Cour pénale internationale décision filanan min taara an ka réunion na o ye ka M5 RFP jeunes fo k'u waliɲuman dɔn k'u barikada a y'a dɔn désobéissance civile nin senfɛ fanga kun ye ko dɔ labɛn u ye mɔgɔw dɔ labɛn u ka dɔn an ka jeunes cɛ ka taa tiɲɛli kɛ dugu kɔnɔ ka mɔgɔw ka mobile vitre kari ka mɔgɔw ka arnaquer pour que population ka dimi ka retourner contre M5 RFP an ka jeunes y'o barikadu ni fɛn ninnu dabila k'a kɛ ni hakilima ye a réussira kosɛbɛ tile fila in na an y'u fo o la mɔgɔ si ma degun u ma bi mɔgɔ si kan c'est comme a ye trêve min kɛ pour que mɔgɔ ka se tabasigi fête la an y'u fo la ka u barika dɔw ye k'a fɔ ye k'u ka continuer ka courage d'u ma an ye foli min fɛ tuguni k'an ka force de l'ordre fo i y'a dɔn force de l'ordre an y'a fɔ n ka jeunes y'a faamu et puis u y'a kɛ fana k'olu ni force de l'ordre olu tɛ jugu ye force de l'ordre bɛ baara la policiers ni gardes ni gendarmes u bɛ baara min na fanga de y'a fɔ k'u k'a kɛ n'o tɛ an jugu tɛ yen gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kan o ka gɛlɛn ni min bɛ maliyɛnw bɛɛ kan olu de bɛ sa don o don wari min dira k'u kɛlɛminɛnw su ye k'u lakana a bɛɛ détournera donc an k'a fɔ an ka militants ye an y'a f'u ye k'u kana lajɛ comme force de l'ordre u jugu ye an ye min kɔlɔsi u ma bi ɲɔgɔn kan u ma kɛlɛ bɛɛ y'i ka baara kɛ a y'o fana a y'u fo o fana mais a ye décision ba min ta décision ba yɛrɛ o ye k'a fɔ ko tarata don utukalo tile 11 u b'a fɔ tubabukan la mardi le 11 août 2020 an bɛna bɔliba dɔ kɛ an bɛ bɔ k'a yira maliyɛnw bɛɛ lajɛlen la ko maliyɛnw tɛ fanga in fɛ an b'a fɛ bɔli in ka kɛ cogo min na a ma deli ka kɛ Mali la cogo min na maliyɛnw ka bɔ ka caya mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ sɔn fanga in ma i ka bɔ ka taa o marche o manifestation la a kan ka kɛ pacifiquement kɛlɛ t'a la woyo t'a la mankan t'a la pour que o bɔli a ka réussir M5 RFP ɲɛmɔgɔ bɛɛ tila groupe commune bɛɛ bɛ superviser directement parce que an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen minnu b'a fɛ k'an ka structure installer commune la donc o implantation bɛ kɛ commune ni quartier ni grain bɛɛ la yanni dimanche u b'u superviser directement an bɛ a kɛ région fana la région o région a y'a ka superviseur ta olu fana bɛ région coordonner directement à partir de Bamako région fana ka coordination sigi ka mouvement kɛ yɔrɔ bɛɛ la quartier la grain la bɛɛ k'i labɛn diaspora fana mɔgɔw désignera min b'a coordonner ka bɔ France Amérique Canada Côte d'Ivoire Congo yɔrɔ bɛɛ la ka taa Suisse mardi 11 août 2020 mardi utukalo tile 11 maliyɛnw ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la Bamako capitale régionale bɛɛ la dugubaw bɛɛ la diaspora yɔrɔ bɛɛ la maliyɛnw ka bɔ k'a yira diɲɛ la k'a yira maliyɛnw la k'a yira Mali teriw la ko maliyɛnw tɛ fanga in fɛ fanga in kan ka taa ka démission ka bɔ maliyɛnw
akanga ke fana pacifiquement mangan kana kala tieni shikana kala parce que nawe fin wochi tien na mai ti gouvernement do ina abatu ko malion de tado donc tieni kana nga fin la mais anga gira ko fanga malion ta fait malion majorité ta fait o de boli avec ni de kama donc ambe awbe weli balakata awbe ayo labe ay commencer ko information ka di bema aw ka grand aw ka sokono aw ka yoro bela beki labe pour le mardi 21 juillet 11 août 2020 et pour que au beka se ka nyesoro aye décision totale ne rebe ne ni comité stratégique délégation do ambe jeune fana rencontrer sini anga hakli fale ka décision nous benye foué ka expliquer ñana olu fana hami mbulo ka foye ka tla ka muso rencontrer M5 RFE muso fana pour que beki labe pour que manifestation akase ka nye akase réussite bay malikon ay décision wereta ka fo kambe na gafe do sebe ba fo tubab kana ko livre blanc M5 RFP aborami akele kuyemu abe munde nyini aba fe ke munde ke malila ka be fese ka wala pour que be ka se ka don mo ni ba fe ka ni don hali ni te malila gafe mbe blanc kata extérieur kata ambassade la kata jamana ou ka parlement jamana were ka parlement nu ka nyemo bema u ka don kele mbe malila parce que kuma jugu mbe ka fo anka comme il a fo CDAO président nous ka réunion yorola ibe ka emunde fo dikoka ko M5 emuye ko almami do be ali ni politique nyamo do be ka jamana nyagami ka jamana kari ka jamana tien pour que ka fanganta ka état islamique sigi malikuna ayo de fo o enregistrement bambolo hali ni président tilal ka fukuma fo mo shi dalentula ka soro diko kumba fe ka ibe ka yere ka sauver diko de M5 RFP ale de a ñini en fait geleyara ya soro kange démission dabla donc ale kumba fe ka ibika era sauver naka diko bola ibita beta tokotnye yoro bela au niveau de la communauté internationale ka fo kale ba fe que état islamique de sigi malila c'est comme si ale des terroristes donc o kuma sugu nunu pour que ka bo mo hakila livre blanc de na kien de fo pour que beka don mimbe malila ni livre bana peut-être abena que vidéo do cassette do ka jensen ka tayoro bela ka bla internet ka pour que mo ko ka se ka famu o décision ba mi tara décision wéré o décision numbe kera pour que nga se ka bo gele ayina minum ta famu ka famu minum ba famu ku jija fangai anga labe mangantala chelitala akataka bo malion ku ka famu ka do ko fe mo ka do jamana mimbe fangai soutenu ler ka famu ko malion te fangai donc kuma ba minum fora bi comité stratégique de décision là où il ne kuma ko contrat ni kawe ka ke M5 RFP ni moye ka militant ka ke malion bela malion be ibe malikono ibe maliko ka fe ko mali triwi ko buku kalama kana a yelama ka galon dala donc kuma barkama de fulu be ka kuma labani mi nkanga dam ka fuli bla malion be awi salimin temena ala ko ke salimay sanwere anga salinyo fe ka soro mali be basigila here nana malikono lafiya nana malikono bo fuli bla malion be akato bala salam